Chers internautes, bonjour. Bia anga débat be min kan o ye muna anga furuti men shida. Muna anga furuti men shida anya ɲiningali kɛ mɔgɔ caman ba ye hakilina caman di. Mais hakilina do fana filɛ ni a y'a sɔrɔ nin y'aw hakilina ye ni nin t'aw hakilina ye aw bɛ se k'aw hakilina ta sɛbɛn commentaire la. Muna za Umar fɛ ne fɛ muna anga furuti men shida. Sabula mɔgɔ caman b'a fɔ ko an bɛ ɲɔgɔn dɔn jana an ka ɲɔgɔn ta. Ne b'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn dɔn nkalon kan jana an ka ɲɔgɔn ta. Non tɛ c'est pas parce que ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn dɔn jana aw ka ɲɔgɔn ta n'aw ka furu ti mɛn si la. N'i y'a lajɛ sisan i b'a ye mɔgɔ min dɔn ka jogo dɔn k'a ka kota bɛɛ dɔn i ni o yɛrɛ de ka furu bɛ bɛn sabula aw bɛ ɲɔgɔn dɔn aw b'a ɲɔgɔn tanama kow dɔn aw b'a ɲɔgɔn diɲɛ ko dɔn. Donc o furu de ka kan ka mɛn si la mais mun na a ti mɛn si la sabula comme u b'a fɔ cogo min kumakan bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ walasa ka mɔgɔ hakilina dɔn mais kumakan fana bɛ se ka kɛ sabu ye ka mɔgɔ hakilina dogo. Ni a fɔra mɔgɔ min ye sisan n'i y'a fɔ muso ye ko n b'a fɛ k'i furu walima n ma mɛnɛ jogo min tun bɛ muso ɲin na i b'a sɔrɔ jogo ye fila ye jogo dɔ bɛ yen mɔgɔ y'o ta bɔlɔn fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko comportement mais caractère mɔgɔ n'a bɛ bange de c'est-à-dire i dusu ka bon olu ye caractère dɔ ye nka fɔ i bɛ ɲini kɛ ko dɔ bɛ yen i b'a fɔ o ma ko comportement o bɛ ta bɔlɔn fɛ maintenant i b'a sɔrɔ muso ɲin caractère dɔ b'a la i n'a fɔ ala bɛ bɔgɔ da cogo min mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ keleya dɔw bɛ yen o dusu ka bon dɔw bɛ yen o dusu man bon dɔw bɛ yen o sabalilen don o ye ala ka jan cogo ye. Donc ale muso tigilamɔgɔ a bɛ a jogo ɲin ta k'a dogo mɔgɔ la mɔgɔ min b'a fɛ k'a furu u b'a fɔ o de ma elle va porter un masque a bɛ a dogo jogo kɔfɛ min tɛ a yɛrɛ jogo ye. Donc ni dɔ ye jogo kɔfɛ min tɛ jogo i yɛrɛ jogo ye cɛ bɛ n'i furu jogo wɛrɛ de kan donc a bɛ na mɔgɔ wɛrɛ de furu a tɛ n'i furu. Donc n'a donna a ka so n'a y'a sɔrɔ ko ale ye mɔgɔ min laɲini k'a furu o tɛ e ye i b'a dɔn e ni o bɛn man di o kɔrɔ de ye waati min na an bɛ ɲɔgɔn fɛ jani furu ka na mɔgɔw bɛ farikolo de ta min t'u farikolo ye. An k'a lajɛ ne terikɛ n'an ye kɛlɛkaw fana an ka parti ta san ne terikɛ dɔ bɛ yen a bɔra muso dɔ nɔfɛ woro bɔlen kɔfɛ n'a taara baro kɛ muso fɛ maminɛ waati voilà fɛn o fɛn man d'a ye a b'a fɔ nin man di ne ye ani muso tun tɛ ka bɛn. A y'a sara teriw min na teriw ko a ma ko n'i b'a fɛ ni muso ka bɛn i b'a nɛgɛ fo a ka don i fɛ ye an ka yin kuma lamɛn dɛ ko n'i b'a fɛ ni muso ka bɛn ko i ka muso nɛgɛ fo a ka don i fɛ ye o kɔrɔ ti dɔ wɛrɛ ye i k'i dogo yɛrɛ dogo a la i k'i yɛrɛ dogo a la i yɛrɛ ye mɔgɔ fasugu min ye i k'o dogo a la fɛn fasugu min ye i yɛrɛ ye i k'o dogo a la dusubaya min b'i la i k'o dogo a la i k'i ka fɛn bɛɛ dogo a la. Donc a bɛna furu e ma a tɛna furu e ma dɛ a bɛna furu mɔgɔ wɛrɛ de ma sabula e bɛna ɲɛda min yira a la a bɛna furu ɲɛda wele la maintenant ni y'o tigi donna e fɛ yen i ka n'a sɔrɔ k'i jogo yɛrɛ b'o tigi la i y'o tigi janfa o de kama an balimamusow b'a fɔ ko furu man di donc o ye janfa de ye. Donc kuma in ye kuma kɔrɔ de ye mais tiɲɛ kɔrɔ tɛ i ka muso nɛgɛ fo a ka don i fɛ yen i bɛna nɛgɛ mun de kan i bɛna ɲɛda jumɛn de yira a la ɲɛda min t'i yɛrɛ ye. Ni e taara baro kɛ muso fɛ sisan i maminɛ muso de don aw ka kan ka furu n'a ye kuma dɔw fɔ e ma min t'i bɛn ma sɛbɛ la n'a donna i ka so min t'i ban i ma i b'a fɔ o yɔrɔnin bɛɛ ko nin t'i bɛn ne ma dɛ a k'a dɔn n'a donna o kan a ka ca ala fɛ aw bɛ kɛ ɲɔgɔn ka maa ye nka e k'a fɔ ko alhamdulilayi ninnu ko fasugu tɛ digi ne la o e ka wolo dɔ ta min tɛ e ye a bɛna furu o tigilamɔgɔ le mais e ye wolo min ta n'a donna e fɛ yen c'est comme i ka mɔgɔw furu ka i jakumalama to a ka don i fɛ yen a ka n'a sɔrɔ ko e ye wara de ye donc o ye janfa de ye. Donc an ka furu caman ti mɛn si la k'a sababuya kɛ an bɛ an ɲɔgɔn janfa ni jogo de ye jani furu ka kɛ k'a sɔrɔ o t'an jogo ye. N'i taara muso dɔ nɔfɛ sisan i b'a fɛ ka furu n'o muso tigilamɔgɔ ye muso de ye min y'a dɔn a sabalilen tɛ a muɲunen tɛ a dusu ka bon donc n'i y'a dɔn kabini i m'a furu i bɛna fɛn min kɛ mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ dusuba mara o i bɛna fɛn min kɛ walasa k'a mara i b'i labɛn o kama nka o tɛ dɛ a somɔgɔw b'a fɔ ye e b'a dɔn e dusu ka bon kɛ don bɔlen don nɔfɛ n'i ye dusu bɔ a tɛ n'i furu i tɛ n'i yɛrɛ yira a la donc i bɛ n'i dogo wele kɔfɛ
wari ye dogo kɔfɛ I jija dɛ o dogoli ka kɛ badabada ye sabula ni donna a fɛ ye dɔ a bɛna muso wɛrɛ le ye a bɛna mɔgɔ wɛrɛ le ye a ma mɔgɔ min furu donc o bɛ kɛ sababu ye furu ti mɛn si la donc n'i y'a ye furu ti mɛn si la c'est que an kelen kelenna b'a bɛɛ bɛ ɲɛda dɔ de ta ani farikolo dɔ de ta ani kɛwale dɔ de ta min ti an yɛrɛ ye k'an fɛ mɔgɔ sɛgɛrɛ waati min na an ma don furu la an donnen kɔfɛ furu la an bɛna ye ko an ni mɔgɔ min walima an tun y'a laɲini ka mɔgɔ min furu ko mɔgɔ ti o mɔgɔ nasugu ye donc ni o mɔgɔ fasugu tɛ walima o mɔgɔ nasugu tɛ o furu o mɛn man di si la n b'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ aw min bɛ vidéo nin lajɛ aw ka partager ni k'a like ka kɛ sababu ye mɔgɔ wɛrɛ fana ka sɔrɔ aw k'an bɛn vidéo wɛrɛ la waati wɛrɛ la